An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kana ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bi kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka Jɛjɛ Sare la ale bi ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoni lasɔ tuma bi alamisa ye alamisa min na bɛnnen bɛ nadarasa kalo 11 na novembre kalo dɔ bi o tile 4 ye ka bɛn 2021 san ma farafinkalo min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye mawuludu kalo ye an kuntigi kisi nɛma ba k'ale bangena kalo min kɔnɔ na bi o tile 28 ye jate la san kalo sabanan don hijira san 1443 san dugawu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔn k'a fɔ lakanabaliya an ka jamana kɔnɔ na ɲɔnɔ marabolo kɛrɛnkɛrɛnnen ka taa pogo dugu min bɛ n'a bɛ wele ko Cɔngɔba kunungo wulikɛjɔ kɛra kunu sufɛ ni ka dugujɛ kunu na ka maa 2 bojango k'olu bɔnɛw ni na marifatigi dɔ fɛ kɔfɛ ka maa dɔw jɔngɛ o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la yanfoyila marabolo kɔnɔ na wulikɛjɔ kɛra lakana tigilamaw fɛ ni ka tɛgɛ da cɛ marifatigi dɔ kan o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ na bi Maribugu ye gɛlɛya sɔrɔ kabini sangajan o gɛlɛya kɔni kɛlen bɛ sɔrɔ bi ka Maribugu ka tigɛ foyi tɛ bi o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se bi min ye musolaka dɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnen na olu wulila k'u jɔ ka yɛrɛ k'a fɔ jamana kɔnɔ na ko gɛlɛyaba bɛ yen o ko bɛ cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la buru baarakɛlaw ka taa se jamana ɲɛmaaw ma olu tun bɛ ɲɔgɔn sama dɔw tun bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn fɔnbala dɔw tun bɛ yen an balana k'a fɔ baaraw bɛnɲɔgɔnyaw kɛra o la fɔlɔ o ko kɛra cogo min na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kumaba ye bi k'a fɔra kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔnma balimakɛ n'aw denkɛ fɛ Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔn k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na kunungo Mali lakanabaw u ye wulikɛjɔ ta wulikɛjɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye ka dɔn k'a fɔ larawuli baaraw ye kurumari kɔnɔ na ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ kunungo u ye wulikɛjɔ kɛ mara min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye Sogolo marabolo ye Suala jamana lakanabaw wulila k'aw kunbɔ Jabali yɔrɔ kan ka taa larawuliw ta o yɔrɔw la o kɔfɛ kunungo araba bɛ bɛn ka dɔn k'a fɔ kuruma sugu de ma u tilala o kɔfɛ ni kana yɔrɔw ka se ka na fɛɛrɛ balele tigɛ sɛgɛsɛgɛliw ka se k'olu sigi sen kan an balana k'a fɔ fasoden caman ka fɔla ye nin baara minnu bɛ sen na ne nin de n'u donna ka taa jamana in mɔgɔ bɛ basigi min na k'a bɛ kɛ sɔrɔ ne ka Mali bila o minɛ kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛ ten n'an bɔra ye an balana k'a fɔ yanfoyilakaw fɛ ntɛnɛn tɛmɛnen na cɛ marifatigi dɔ i ka dɔn k'a fɔ ko tɛgɛ dara ale kan ni marifa 2 ye an balana k'a fɔ ni maa kofɔlen min filɛ n'i y'a sɔrɔ a minɛna a yɛrɛla k'a fɔ ko a mɛnna ko sɛgɛsɛgɛliw tun bɛ k'a nɔ don kosɛbɛ kosɛbɛ kɛ o siratigɛ minnu bɛ yen nin waati laban ninnu n'olu b'a la ka kɛ ani ka se ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin aw ma maa caman sigalen tun b'a la n'i y'a sɔrɔ ni ale tɛ o kɔni kɛlen bɛ sababu ni ka maaw gan u kamana na kosɛbɛ a kɔni minɛnen min filɛ mɔgɔw ka fɔ la ko fɛɛrɛ kan ka tigɛ joona nin n'a ɲɔgɔnna fɛn fɛn bɛ yen fura bɛ se ka bɔ ka wuro ɲɛma cogo min na ka se k'o kɛ ko fan bɛɛ lajɛlen de ka jɛ k'an tɛgɛ da ta kurunda kelen na an ka jamana basigi ni lafiya min bɛ yen n'an bɛɛ lajɛlen b'a nɔfɛ bi nin n'a ɲɔgɔnnaw de kɛmɛ sababu ni ka se ka balan da u ɲɛ an bɛ dugawu kɛ nin ɲɔgɔnna fɛn fɛn bɛ yen bi n'u bɛ yɔrɔ yarabi ala k'a bɛɛ lajɛlen kɛ maa ye maa min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'u bɛ minɛ ka se k'u bila jamana sariya ka bolo kan n'an bɔra ye an balada k'a fɔ bi e ka dɔn CNT kɔnɔna na yɛrɛla k'a fɔ ko faraɲɔgɔn dɔ kan ka kɛ waleya bi o faraɲɔgɔn tɛ dɔ de dɛ Isa Kawjim dɔw ka fɔ la k'u bɛna sigi min kɛ CNT kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ olu ye kolo min sigi k'olu ta tɛ dɔ de dɛ faso ɲɛta ye min ye olu bɛ taa o sira fɛ yalima u bɛna Kawjim de dɛmɛ wa walima u bɛna wulikɛjɔ kɛ ka se k'a fɔ jamana fanga k'a bolo yoba wa ko bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ k'o jaabi kɔnɔ nka bi u ka lajɛrɛ in ka kɔn an ye u kɔni ye faraɲɔgɔn dɔw kɛ ni ka hakilila dɔw de ka yɛrɛ ka fulu kɔni tɛna se ka jamana bala ka sariya bala ka baara kɛtaw la n'o kɔfɛ Kawjim kɔni tiɲɛ don Mali kɔnɔ na i ka dɔn k'a fɔ jɔyɔrɔba la CNT yɛrɛ kɔnɔ na nka fɛn o fɛn bɛ yen n'o kan ka kɛ Mali ɲɛta ye olu b'o de fɛ an ka jamana basigi ni ala sɔnna u bɛna sigi min k'a kɔnɔ na bi a sigi fɛn min da ka di Mali la yarabi ala ka sigi ni k'a bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye an balada k'a fɔ gɛlɛya kɔni e ka dɔn Cɔngɔba min e ka dɔn k'a fɔ Pogo marabolo ye gɛlɛya taara kunu dugu jɛra k'a sɔrɔ maa 2 boɲango i ka dɔn k'a fɔ olu kɔni kɛra kasara i ka maa 5 boɲango ni k'olu jɔngi o baara min kɛra a kɔni kɛra dabalibanko ye wa ko marifatigi kelen de nana nin k'a da melekelen don maaw kɔni i ka dɔn k'a fɔ n y'o ɲininka maa min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'ale bɔnɛna nin na an balada k'a fɔ o soma dɔ bɛ yen n'i y'a sɔrɔ a balimakɛ den ale b'an bolo nɛgɛ kan nin waati na an balimakɛ bɛ min ne bɔ ɲɔnɔ mara la kɛrɛnkɛrɛn mɛ Pogo commune na wa
Ambalmeka ye kunafoni soro ko kunu sufɛ ni ka dugu jɛ kunungo araba la ko wulikajɔ kɛbaaw ye mɔgɔ fila bɔnɛ anina pogo marabolo kɔnɔ na dugu min bɛ n'a bɛ wele ko Cɔngɔba a ko kɛra cogo di. Ablaye me yɔrɔ min na sisan n bɛna ka kuma yɛrɛ n sɔn jalenba de don. Kunu sura ka dugu jɛ kunu na ka wulikaba ye wulila ka taa an bɛna ka dɔ sɔrɔ a ka so Bukari Tarawele Cɔngɔba ni ka sigilen sɔrɔ kɛ kisɛ kara k'a faga ka so. Ka tila ka na an bɛna ka wɛrɛ bɛ o b'a kɛ bitigi da la Saka Tarawele kɛnɛ o n'a denkɛ sɔrɔ a ka yɔrɔ la. Ka kisɛ kɛ olu la mais denkɛ kɔni tora a la. Mɔgɔ 5 de sɔrɔla yen mun banana. Nin wagati na o dalen don ɲɔnɔ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ na. An t'a dɔn k'a fɔ jamana kɔnɔ an b'an ko yɔrɔ min ka taa an ja yɔrɔ min. N'a ma ɲɛ an bɛɛ bɛ wuli ka na Bamakɔ ka na sigi u da la yen. Lakana kelen t'an ka yɔrɔ ninnu na, lakana kelen tɛ yen. Aw fɔ donso don, aw fɔ ko kungokɔnɔmɔgɔ don, an t'a dɔn nin kɔni ye mɔgɔ ye. Mɔgɔw ko mɔgɔ kelen pe a da melekelen don k'o de y'a kɛ. A fan bɛɛ melekelen don. Bitigida ni sira yɛrɛ cɛ, a tɛ tɛmɛ 1 kilo kan. K'i jigin bɔ bɛlɛ kan dɔrɔn ka n'a kɛ. Fagali in kɔfɛ k'u tilala ka butigiw jeni o ye tiɲɛ ye wa? Fagali in kɔfɛ u ye bitigi bɛɛ jeni Ablaye k'a ban pewu. Ablaye an kɔni tɛ kun foyi di dɔn na, an tɛ kun foyi di dɔn na. Su 2 kɔni olu kɔni b'an bolo Cɔngɔba dugukolo kan bi. Aw yɛrɛ fɛ jɔnni de ye nin kɛbaa ye ka ɲɛsin maa ninnu ma? Ablaye an kɔni tɛ foyi di dɔn na. Maa minnu y'a ko k'a da melekelen don, da in kɔni melekelen don. A bɛ se k'i ɲɛ bamanan don, a bɛ se k'i ɲɛ fulakɔni don. An bɛ dugawu kɔni kɛ nin mɛ yɔrɔ min na Ala k'a tigi kɔbɔ fiɲɛ na. An tɛ se k'a fɔ Bukari donso sɛnɛkɛla don, a b'a kɛ pelle dɔ b'a ta a bɛ taa kɛ sɛnɛkɛforo kɔnɔ a bɛ segin a bɛ na so. Saka yɛrɛ donsoya kasa foyi tɛ Saka nɔfɛ. Saka ye feerekɛla de ye, commerce de don. A b'a kɛ feere kɛ a ka bitigi da la. Kawula wagati ale de bi ɲɛ mɔgɔ ma a ye na a kana nin juru ta fɛ a k'a yɛrɛ balo ni a ka sɛnɛfɛn sera a k'a sara n ye. An bɛ se k'a fɔ a jɔlen don ni dugu fankelen ye o la. Maa si tɛ s'a ma ni cɛkɔrɔba in ma ko dɔnna kɛ ma k'a b'a fɔ ayi ko denkɛ faga kɛ tila k'a dɔgɔkɛ faga. Aw bɛ mara min kɔnɔ la lakanabaaw tɛ o yɔrɔ la ye wa? Lakanabaaw foyi tɛ lakanabaa minnu bɛ yen minnu ye marifa ta donsolakaw o de bɛ anw fɛ yen n'o tɛ lakanabaa foyi tɛ an tɛ se k'a fɔ Mali yɛrɛ an tɛ se k'a fɔ fanga yɛrɛ bɛ Mali kɔnɔ bi. N'a ti ɲɛ u bɛ sira d'an ma Ablaye an ka bɛnkan ta an ni mɔgɔ min cɛ an ka se k'an ka forow baara. U bɛra k'an tɔɔrɔ su u bɛra k'an tɔɔrɔ tile hali fanga kelen bɛ se Cɔngɔba dugukolo ka ban u welela k'a fɔ u ma se Cɔngɔba dugukolo ka ban u tɛna hali n'a ɲininka k'an sigi u tɛna u k'an to yen an ye bɛnkan ta an ni jarisi ninnu cɛ n'an bɛ kɛ mun ye an ye kɛ o ye. Jamana sariya la maa si man ka fara foyi kan ni jamana fanga tɛ aw bɛ k'o hakilila ta mun kelen kama? O y'a jira n'a jamana b'i fɛ kɛ jamana tɛ mɔgɔ min fɛ u bɛ jamana sariya la bato cogo di. An sɛgɛn an ka sigida la an tɔɔrɔlen don an yɛrɛ ka maloforo kelen bɛ dara ɲinɛ a ka ca hectare 300 kelen bɛ dara ɲinɛ. Jarisi ninnu de a siyɛnni bari u taara ka taa mulu marifa 3 jɔ an ka kɔnɔ ko cɛ kelen de mun bɛ tɛmɛ ko don maloforo kɔnɔ ni k'a siyɛn a taari 300 a bɛɛ dalen filɛ yen a tɛmɛ baganw gɛn yɔrɔ de ye bi fanga bonda tɛ Mali la k'an bɛ kulekan bɛn yɔrɔ mun na an ye kulekan bɛn a bɛɛ lajɛlen la hali yɔrɔ in na an ka foro min sɔrɔ kɛ da an kɔni t'a dɔn k'a fɔ an ye Mali dɔ ye an t'o dɔn dɛ Ablaye bon olu bɛ tigɛra fora di Bamakɔ yen nɔ n'anw tɛ Bamakɔ tigɛ Bamakɔ n'anw tɛ office tigɛ office n'anw Sénégalais n'u y'an fɔ k'an ban office tɔgɔ bɛ fɔ wa jarisiw ka mara o lafiya ka bɔ an ka bigi tɛmɛ fanga in kan sabu ka da kan u bɛ mun fɔ n'an sɔnna u ka fɔ ma an b'an ka foro baara a ɲɛ 40 ma mais fanga b'a fɔ k'an kana sɔn jarisiw ka fɔ k'an ma an m'olu ka sariya bɔ u bɛ taa tasuma don an ka malo la k'an ka yɔrɔ bɛɛ tiɲɛ u ni minɛ da mɔgɔ u bɛ minɛ dɔrɔn ka t'i fa minnu bɔnna ne u ni na kelen ye n dɔgɔnin ye kelen ye n binakɛ yɛrɛ de. An bɛ dugawu kɛ yarabiya la basigi ni lafiya Ala k'o sabati nka fɛn min bɛ yen ni maa bɛ se k'o fɔ an ye kunnafoni wɛrɛw ɲini nin kɔfɛ minnu bɛ yen n'olu y'a sɔrɔ olu bɛ lapitani n'o ye banabaatɔw ye a yirala k'a fɔ k'o dɔ ye marifatigi yɛrɛ k'a yira k'a fɔ k'a b'a sɔgɔ a la a ye marifa jogona kɛ k'o gosi k'ale jɔngi o sen fɛ nka a tilala ka dan kɛ fɛn min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ sigana kelen b'o la u kɛrɛfɛ ye dɛ e ka dɔn jadiwala tigilama tɛ dɛ e ka dɔn maa caman ka sigana kɔnɔna na u ye kunnafoni minnu d'a ma o de ye marifatigi dɔw bɛ yen olu b'a yira k'a fɔ k'u ye donso ye k'a sɔrɔ ko bandiw don k'e ka dɔn k'o dɔ de don ka sanga ni sira dɔw ye k'a bɛna kɛ waati min na k'a dɔn b'a dɔn ko n'i y'a sɔrɔ o ye min bɔnɛniw minnu bɔnɛniw na o dɔ muso ko karisa i bɛ sɔn ka cɛ la k'a y'a ci o b'a yira k'a fɔ o y'a dɔn nka ni Ala sɔnna ma an bɛ sɛgɛsɛgɛliw la min ye ka dɔn k'a fɔ pɛrɛtigɛw ye olu bɛna d'a ma an bɛ sɔrɔ k'o tɔ kunnafoni di aw ma ni Ala sɔnna ma sigida maa bɛɛ wulila k'u kunda o yɔrɔ in kan min fɔra e ka dɔn a tɔ kunnafoni mana kɛ fɛn fɛn ye an b'a bɛlɛ pɛrɛtigɛ d'aw ma nka an bɛ min fɔ nin bɛɛ lajɛlen la dɔw b'a fɔ kuma caman ko yɛrɛdama ko don tiɲɛ don an bɛɛ bɛ se ka bɔ dugu kelen na an bɛɛ bɛ se ka bɔ yɔrɔ kelen na nka ni e ye faso ka sira bila faso kan k'i kɛlɛ de an ka jamana kɔnɔ na gɛlɛya in don an ka jamana kɔnɔ na waati min na yada gali ka taa se amadenw ko fama olu ye jamanadenw ye nka gɛlɛya nana n ko jamana wɛrɛw welela k'u kana fara Mali de ka hakilila min bɛ yen n'u b'a fɛ ka don Mali kɔnɔ na k'o hakilila kɛlɛ ka bɔ yen o tuma u sigira dama don o ye kuma min bɛ yen n'a ti ɲɛni kɛ an ka fɛn min fɔ maa m'a fɔ k'i bɛ jamana ka sariya k'i kɔ daw la bɛɛ kan ka jɛ kɛlɛ hali yɛrɛ somaw n'a sɔrɔ olu bɛ jamana ka bolo kan fanga ka wuli ka jɔ hali bi ni waleya minnu bɛ kɛ ka se ka fu sira da n'o kɛra basigi bɛ cogo an ka jamana kɔnɔ na Ala k'o hakilila sabati n'an bɔra ye maribuguta min kɛra
e ka dɔn min ye Jangina Jara ye ale badenkɔrɔkɛ tura la e ka dɔn bi si marabolo san marabolo an ye ɲininkali ta ni ka ɲɛsin Jangina yɛrɛ ma o ko sen fɛ an ka yɛrɛ lamɛn. Ne ye Jangina Jara ye ka bɔ si san marabolo la. Ala barika la an sigilen no Bamakɔ. An ye kunnafoni sɔrɔ Maribugu gɛlɛya min kɛra ko e yɛrɛ ka mɔgɔ dɔ ni tora la a ko kɛra cogo di? N ka mɔgɔ jantɛ n kɔrɔkɛ yɛrɛ de don fa kelen ba kelen Kɔrɔ Jara o de tora la. Kɔrɔ n'a ɲɔgɔn caman tora la an ka sigida kɔnɔ Maribugu problème na. An bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ taaba kura ni kɔrɔlen Ala ka hinɛ a bɛɛ la. Ala k'u bɛɛ lajɛlen kɛ seedesu ye. An sɛgɛlen don an ka sigida in kɔnɔ. K'a daminɛ san ka taa jɛnɛ Masine furancɛ in kɔnɔ sɛgɛn min bi an ka mɔgɔw kan bi. Ni Ala tɛ ma jɔn si t'a dɔn. An yɛrɛ kan ni sɛgɛn kun ye mun ye sigida lakanani ani jamana lakana o de bɛ k'an sɛgɛn ko kelen pewu de don ninnu bɛ k'a fɔ u bɛ ka kɛlɛ kɛ cogoya min na jagoya sariya ko k'u b'o sigi ni an ko an bɛ sɔn ninnu ta ma ɲama sɔrɔ kuma banna o nka an ko an ti sɔn de ma an ti faso janfan pewu an ka donsow ko ten faso ti janfan fɛ u bɛ fɛrɛ ka sa de o de y'u bila u tora kɛlɛ in na tan jamana ɲɛmɔgɔw a y'a lajɛ ne cɛsirijala 2 de b'a la a y'a kɛ 4 a k'a doublé n'o tɛ an bɛ yɔrɔ min na bi kunun min ɲininka bisaya bi ye dɛ. N'a fɔra ko Mali kɔnɔ suman caman de bɛ bɔ an ka bolo in na ka daminɛ san ba kɔfɛla in na balo camanba de bɛ min ni Mali maaw bɛ se ka hinɛ sɔrɔ a la ka taa ɲɔgɔn bolo kan an bɛ yɔrɔ min na bi vraiment sɛgɛn b'an ka maaw kan bi an b'a ɲini faamaw fɛ k'a lajɛ n'o tɛ dɔ kɛra jajiri pasara dɛ an ka maaw bɛ sɛgɛn na bi bilahi u bɛ faso ko sɛgɛn na ni o tɛ kun nin de k'a fɔ bi jamana lakana n'o tɛ k'a fɔ k'u bɛ jɔ ninnu ka taabolo de la u bɛ ka sariya min sigi k'u bɛ jɔ o de la ɲama sɔrɔ kuma banna o mais an ka mɔgɔw k'u to de kɛ u bɛ saya malo olu ti san 100 ni kɔ i bɛ sigida min na ka na k'a fɔ k'u bɛna sariya min an ka jamana kɔnɔ k'u bɛna o sariya wuli ka sariya wɛrɛ sigi an ka mɔgɔw kunna u ko k'u ti sɔn o de ma u tɛ faso janfa olu bɛ to Ala kɔ u bɛ to an ka faso kɔ n'a fɔra ko ka tila ka sɛgɛn ta k'u sɛgɛn nin cogo la u ka tila ka to kow la nin cogo la tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ yɔrɔ min na bi ne dusukasi tɛ 2 ye tiɲɛ na 1 a b'an kan bi Maribugu yɛrɛ min ni mankan kɛra Maribugu min nɔfɛ hali dumuni kɛta tɛ bi suman u ka suman sɔrɔ k'a dun bi gɛlɛya dannen don o tuma an ka jamana ɲɛmɔgɔ bɛ mun kɔnɔ ko avion nana ko an ni irisiw bolo donna ɲɔgɔn bolo an tulo bɛ nin na ten mais a waleya tɛ ka kɛ an ka yɔrɔ la an ka ɲɛmɔgɔ k'a lajɛ Asimi n'a ka gouvernement y'a lajɛ an b'a ɲini a fɛ Ala jati kɔsɔn a y'a kɔfilɛ an ka région na n'o ye San région ye ka taa se Masina région ma ɲɔgɔn fanfɛla ka daminɛ Segu la ka taa anw minnu bɛ n'a fɔ an tɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ yɛrɛ an b'a ɲini u fɛ u k'a kɛ Ala jati kɔsɔn u k'u kɔfilɛ an na n'o tɛ an ka mɔgɔ sɛgɛnnen don bi n'i y'a donso kɔni taara k'u bɛ taa u yɛrɛ lakana mais minnu bɛ yen n'u b'an lakana kelen tɛ k'an labɔ olu de fɛ ni lakana kelen bɛ k'an labɔ donsow ka baara tɛ nin o u ka baara ye ka sogow faga donso ka baara de ye nin mais n'i y'a donso bɛ taa ka taa kɔgɔ da jadisi la k'a b'o kɛlɛ i yɛrɛ ka zana de don ko n'i dɛsɛra i ba sin na i b'i mamuso sin min o wajibi tɔɔrɔ min bɛ an kan bi an b'a ɲini u fɛ u k'a kɛ Ala kama dɔ kɛra an na vraiment n b'i yɛrɛ fo vraiment Ala ka kunnawolo d'an ma an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala an ka jamana kolosuma min n'an da b'o kuma na su ni tile yarabi Ala k'an bila o sira kan k'an ka jamana ni ka kolosuma n'an bɔra ye ko Maribugu kuma min bɛ sen na ko gɛlɛya bɛ Maribugu ko hali balo tɛ yen an ma dan o ma Maribugukaw fɛ olu ka i ka dɔn ka fɔ faraɲɔgɔn kulu minnu bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya ka se k'u yɛrɛ lakana o ɲɛmaa yɛrɛ n'o ye Yakuba Keyita ye ale yɛrɛ b'an bolo nɛgɛ kan e ye jɔn ye? Ne ye Yakuba ye ka bɔ Maribugu. Yakuba Keyita Maribugu bilama bɛ cogo di? Maribugu ni bilama kɔni a juguya ka tɛmɛ Ala kɔrɔlen kan. Banabaatɔ bɛ yan fura tɛ yan ka d'u ma kɔngɔ yɛrɛ bɛ yen balo tɛ sira yɛrɛ datugulen don a kalo 4 dafara sisan maa ti dɔn anw kan tuguni maa ti bɔ yan an kɔni fanga tigilamɔgɔw wele se kɔni fan dɛsɛnna. Ko banabaatɔw bɛ Maribugu banabaatɔ sugu jumɛnw bɛ yen? Minnu ta ye farikololabanaw ye ou bien minnu ta ye kɔngɔlabana yɛrɛ ye sisan kɔni denmisɛn yɛrɛ min yɛrɛ kɔni bɛ sa sisan yɔrɔ ka ca o man kɛnɛ dumuni tɛ yen bɛ min dun ka d'a ma cɛkɔrɔbaw fana bɛ o cogo kelen na maakɔrɔbaw minnu fana yɛrɛ bɛ baara n'u dugu garaden a bɛɛ ye kɔngɔ kelen ye o kɔni kɔni bɛ degunba ye an kɔni fɛ yan k'a fɔ gouvernement ye k'a fɔ président ye dɛmɛ kɔni bɛ se anw ma yan hali an kɔni y'an bolo bɔ k'an yɛrɛ nɔfɛ ka na sigi an fɛ min bɛ dugu lakana ɲɛma sɔrɔ si la. Gɛlɛya kɛlen k'aw sɔrɔ kalo 4 jamana tun ye wulikajɔ kɛ ko dɛmɛ bɛ taa Maribugu wotoro 12 de tun bɛ ka taa n'a ye ko 6 balila ko 6 tilala ka se aw ka dugu la yen nɔ o 6 tali ni sanjɛ foyi ma na wa? O natɔla ni bingannikɛlaw ye o dɛmɛ tigɛ sira la ka taa n'a ye a tɔ yɛrɛ min tola o yɛrɛ sɛgɛla ka taa foyi kɔni ma se an kɔni fɛ Maribugu yan tuguni o 6 yɛrɛ a ma don yɛrɛ hali sini a ma don yan. K'u taara ni 6 ye mais 6 min tora 6 yɛrɛ ma se Maribugu? O yɛrɛ ma se Maribugu tuguni. Yakuba Keyita e bɛ Maribugu dafɛla la walima e bɛ Maribugu dugu kɔnɔ de? Ne tɛ Maribugu dafɛla dɛ ne bɛ Maribugu dugu yɛrɛ kɔnɔ. Kunnafoni dun carila ko Maribugu ko dɛmɛɲɔgɔnyaw sera Maribugu ma e ko k'o kuma tɛ tiɲɛ ye e t'a kalama walima a ma se yɛrɛ de? Dɛmɛ foyi kɔni ma se yan ni dɛmɛ sera yan ne yɛrɛ b'u ɲɛfɛ yan ne yɛrɛ bɛ k'an kɔnɔ yan ni dɛmɛ min sera a t'i dogo ne na foyi kɔni ma se yan an kɔni fɛ ko ye nin ye dɛmɛ ye ayi a ma se yan yɛrɛ de t'a kalama ko t'a la dɛ a ma se yɛrɛ de n'a sera n t'o nkalon tigɛ n b'o fɔ diɲɛmaa ɲɛna foyi ko ne ma se yan. Lakanabaw t'o yɔrɔ la ye wa?
lakana ba foyi ko nte ya kuna sini ko mugu ci la kun fana mugu ci la ya nere bi mugu dala foyi tiya fanga tigila matiya ikade ma madoya ni jamana bi batigi ga angol ma don falo sabu angol ma nyegwa shi dala dungo da ma metelo la dungo do amba me telefonu na amba me whatsapp ga ko fanga ibara da mine ko yoro libere ongoni ila ba ko ga ma do franga gele kan anti da su ko suna anti da ki ko suna kulla kana bo bi jamana ga angol ma anna fay falo ma ebe ni na ko ngala bi ni fa ni fanga tigila ma ba wuri ko do ko ma bana mina bana bere bangon na ya o ga jamata ka bo andi fanga fa ka ta ma jamana kono te gele banga ko an gele la te fanga ma de ambalo na ka fo ni tu Yakuba Kanye anteni shiyele ndo fo aka famia di ni mara chaman be o be yoro mina na bora foli la an wadeli ka senga mi feminke na forgo gele be ni yoro ina u ba wunyini an yere bo wunyini tienti datuguni ala sona ma fon mali basigi ambo de no fe wa bela mbi kule de ka jamana nyema ulaje katla ku wele o be koro e basigi lafi ambo de no fe faso ngona na ala ka jamana yene ka basigi nambora ye zone industrielle la bi Bamako konena olu ye franywa ke ka bo ka yire ka fotena la ka ko gele abade bu kan bi ke ka do dala dumini fenga gele musola ka munun be ni asulu bora olu bu ka shira de anga dawlame tunga fama sabati kongo de be malia muso la ne ma fla fode ne ko kongo de ni gouvernement sigine no ka wulu ku jo nu jole ndo u ka dobu ka sarala ka damine prezila kana pemuna beki ka sara beze u ka dunga fa sabati muso bolo ne ver de be mokote suguni ngono ni kume musa drame kele o kera fly ni be musa saba o kera nani ni be musa nani o kera durie pora tambolo joro tambolo dairo tambolo muso sengena muso nyanina muso beka furu kono bi kele de be bena che de be kele la kono dimita nyadimine do ni ame cheba musoba do de biko ni ame cheba ibora musoba do de la noko ni be mu fo autorité u ka gusara tike moko kelen sega million kemeni biduruta ko million be kongona moko kelen sega million biwolo vlanduruta ko kongo baona minogo baona u ka usara tike ka malo do ka tulu do ka sogo do ni ba de kuna be kini kede maliya muso ma de gola de ibika ko bela ka usa muso ka wuli chere be wuli me muso ma na wuli amai fanga ma de ne to maram keita ne be sugu nyemo ga joro de la ko na be sugu ngoro na nyalido ami jamba fa de baka ni chalido fa na ba kele ka ba nga sugu ngoro ngabi jogumi ba nga sugu ngoro be ala bado ala kira bado hali de mi wolo la bo be bado ka fo ko fem ba nga sugu ngoro anwa gela yere fola dumene be ka soro sugo te we malo yere fola sugu ngoro malo ka gele malo ti se ka sa sugo ti se ka sa fola chewa ni be kemena ndi musoma ka do sugu kono kana sani nga sugu kono bi ni ba kele nda ba kana be atasoro mu kada ni asumni so kalka ke anda jie fe no fe bo dumuni dere anga se ka dumuni ke ka anfa mo kele du kemebe mo kele bolo mo kele be kara kono sili la hali si oro nyuma ntabulu so sara o man no ko bo ka jugu na fembe sidan jara kunu an me mi soro bi an to soro ado tla an to soro mo me mi fana ko sisa an me sini nyesigi fana nyini u ku bolo do an dem fana fe munu nye kalan ke ka ba u te barla u sigile me ku bolo du senya u te fena olu fleni olu de an fana tabago de dondo na fa ko te fena an nam sila ka giri ka tile ka gira nga giri mi ke fuye ni deme ma ta fana na an le ka nga nyogon deme malo bi kononton aga gelen bi aga gelesini doga bom malo la nyob bi woro ani dorame duru gele dando ambe dugo ke yarabi ala ka balele nogoya anga jamana basi mi nanda bo kuma na jamana ka blo seraka note malo bi kononton be wati minani malo bara wati de ka kla ko kilo e bi kononton na nyine ambe dugo ke yarabi ala ka ko kumbe note gele ko ne kumbanga jamana ka ko so ke akanga sene yoro mina ulu desere ka sene ka so ke lakana baleye adumbe de abi sene de ka soro ka chaya na froka ti sene wege la bade ambe dugo ke ala kanga jamana kolosuma na mbora ye mi ka do ka fo kalango yere bi kalan wulanga ko mi privé no we kan yere we abi ko na fo nyinen kalanta e ka do barada mena wula ulu de be ka kalanga faso taw ko ni ko gele abulu la frode iya saka ni pratique da malokol karamogola musula kawu olu ka kul do be o nyema ye kantela ka furumuso aida bagayo ka lebo nyefanye angalame Nina ekol tai an ekol karamogo muso an nisodialen bado barsa ekol ta fora ka be ke wakati mina akera o wakati la nga anye kudo koloshi olu bese ka ke fiye ekol takula o fiye ye jume o fiye do ye ekol karamogo mu ka baraketa munu be ke ufe o be sebe gafe min kono ka duma nango mako emploi du temps o masoro ekol karamogo fe a wakati la tuguni ekol denw munu be lycée la olu ma se ka u ka kayew ni bigiw u ka ekoli kalaminaw olu ma se ka olu sɔrɔ ka bɛn ni ekol ta ye
jɔrɔnanko dɔw fana b'an o jɔrɔnanko fɔlɔfɔlɔ dɔ ye mun ye o ye ekɔlidenw ma se k'a dɔn n'u bɛ taa ɲɛfɛ kilasi kɔnɔ wala n'u bɛ to u nɔ la barisa u ka san tɛmɛnen kimɛli nɔtuw bɛ ekɔli karamɔgɔw bolo ani ekɔli karamɔgɔ ɲɛmɔgɔw bolo o ma di donc ekɔlidenw tora kalansow kɔnɔ munumununi na n bɛ taa ɲɛfɛ kilasi la wa wala n bɛ to nɔ la wa u ma se k'o dɔn o kɛra jɔrɔnankoba ye anw na a kɛra hinɛ ye ka jigin an na ayiwa an y'a ye fana ekɔli karamɔgɔw ka hakɛ ɲini tɔnba n'o ye synergie ye o fana y'a sɛbɛn gafe kɔnɔ ko ekɔli karamɔgɔw kana sɔn ko ka ekɔlidenw kalan n'u hakɛ tɛmɛna mɔgɔ 50 kan o ye jɔrɔnankoba ye barisa o ko min filɛ nin ye ni ekɔlidenw hakɛ tɛmɛna 50 kan o ye kungo min ye o tɛ se ka ɲɛnabɔ ni wagati na sisan n'olu ko k'u tɛ kalan kɛ olu kun yɔrɔ o ye jɔrɔnanko dɔ ye anw na barisa o kɔrɔ ye ekɔli kɔni daminɛna mais a daminɛna ekɔli privéw mɔgɔw de fɛ ekɔli privéw de kɔnɔ n'o tɛ ekɔli minnu ye jamana ka ekɔlisow ye n'a bɛ fɔ olu ma ko ekɔli publiques an bɛ se k'a fɔ a daminɛli ko bɛɛ ma dafa fɔlɔ barisa ni ekɔliden tɛmɛna 50 kan u tɛ kalan ekɔli karamɔgɔ fɛ o ko tɛ se ka ɲɛnabɔ sisan dɛ an balodan ka fɔ ni tun ye Ayida Kaɲe ye a fɔra cogo min na Ala k'a bila bɛnɲɔgɔnya minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye Kayikaw fɛ kunna sini cɛ marifatigi dɔ an balodan ka fɔ olu kɔni taara ka dɔ yɔrɔ min na n'i y'a sɔrɔ n'o bɛ wele ko Sadio la ka wulikajɔ kɛ ni ka taa ye Bank of Africa olu ka dɔ ka fɔ yɔrɔ min bɛ yen ni ka taa gɛlɛya ta ka ɲɛ si ma ka marifa ci sigilama dɔw ka fɔ la k'u y'o kɛ ka sɔrɔ ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ dɔw ka fɔ la ka dɔ ka sera dɔw k'i ka dɔ k'u ye nafolo kɔni sɔrɔ dɔw ka fɔ la ko a na kɛ kɔlɔsilikɛla minnu bɛ yen n'olu kɛra ɲɔgɔn o de kɛra so ye ne ka se k'u wɔlɔwuli u nanen tun do ka se ka gɛlɛyaba min ta olu ka fɔ la k'o ma se ka kɛ sababu ye kosɛbɛ nka k'u kɔni ye tiɲɛni kɛ yɔrɔ in na u taatɔ la château dɔ bɛ yen k'u ka dɔ ka fɔ u ye marifa ci o la jamu fanfɛlaw la jamu sira kan ko wa k'u tun b'a la ka Ala kibaru de fɔ an bɛ dugawu kɛ lakanabaliya min b'an ka jamana kɔnɔ na bi yarabi Ala ka lakanabaliya ye ne ka fusira danna ka n ka jamana bila basigi minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye an balaran ka fɔ min ye protection civile ye olu ye fara ɲɔgɔn dɔw kɛ n'o ye tile 3 lajɛrɛ ye bi u kan ka fɛɛrɛ kura jumɛn de kɛ jamana in lakana kama u kɛnɛ ka lieutenant colonel Losnal Berté ale b'a ɲɛfɔ an ye fɛn kun ye mun ye an k'a lamɛn kalan in bɛna tali kɛ ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen n'olu kan ka lahalaw ta k'an ka kasaraw kunbɛn kalan in bɛna tali kɛ olu ladɔnniyali kan jamana ka lakana bɛ olu de bolo an bɛ baara mun na n'u t'a dɔn u kan ka baara kɛ tuma min u kan ka décision min ta lahala min ta ka kasara min kunbɛn a bɛ gɛlɛya an y'u fara ɲɔgɔn kan an bɛna hakilina falen kɛ ka taabolo dɔw yir'u la ni kasara bɛ na an'u kan ka baara minnu kɛ yanni kasara ka se o baaraw bɛ se ka kɛ sababu ye ka kasara yɛrɛ kɛ a tɛ na mais n'a nana fɛnɛ a ka kɛ sababu ye a kana se ka mɔgɔ adamadenw ni bɔ ani k'u bololafɛnw tiɲɛ an bɛ k'o baaraw de kɛ an ye kalanbulon damadamani bɛ yen n'o ye an b'a fɔ ma ko module an y'o o kuru 10 bɔ a module ka ca mais bɛɛ tɛna se ka kɛ tile 3 kɔnɔ mais min bɛ se ka tile 3 bɔ an ye kuru 10 ta an bɛ baara kɛ o kan mun bɛ se ka an ka laɲiniw sabati an ye an balodan ka fɔ ni tun ye lieutenant colonel Losnal Berté kɛnɛ in kan min ye ka dɔ ka protection civile ɲɛma dankan ye n'i y'a sɔrɔ o ye colonel Samake ye ale yɛrɛ kuma min fɔ a sen fɛ o filɛ bisumana lajɛ a kun tɛ dɔwɛrɛ ka se ka mɔgɔw c'est à dire que décideur mun bɛ mɔgɔ mun ka baara ɲɛsinnen ka se ka dɛmɛ lase ni tiɲɛli kɛra décideur tɛ dɔwɛrɛ an mun bɛ ɲɛmɔgɔya la ɲɛmɔgɔ mun k'u lakalan k'u lafaamuya walasa fɛɛrɛ bɛ se ka kɛ cogo min ɲangata min bɛ kɛ sanji tiɲɛliw ni fiɲɛ tiɲɛliw nɔgɔya bɛ se ka don o la cogo min dan bɛ se ka kari o la cogoya min na bi ɲɔgɔnye in kun y'o de ye ɲɔgɔnye in ye tile 3 baara de ye a tile 3 kɔnɔla la an b'a fɛ mɔgɔ mun nana n'o ye service technique ye ka daminɛ assainissement na collectivité ka fara an yɛrɛ sigiɲɔgɔnw kan min ye kulukulu min sɛmɛlen don an na donc an y'olu fana wele ka na ka se k'u kunnafoniya k'u kalan baara in na walasa u b'u yɛrɛ baara ye comme an ye jateminɛ kɛ kulukɔrɔ de ka surun Bamakɔ la an b'a fɔ ko tiɲɛli tɛ kɛ fan bɛɛ fɛ dɛ mais yɔrɔ mun ka surun Bamakɔ la olu de nana a la walasa olu ka se ka taa u ka mɔgɔw fana ladɔnniya fɛɛrɛ mun tigɛlen don an fɛ min bɛ se ka ɲangata ninnu kɔlɔlɔ dɔgɔya cogo min na o la quoi an yɛrɛ an jɛɲɔgɔn caman bɛ yan an ni mɔgɔ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ bɛ baara kɛ jamana in kɔnɔ bunadamaden n'a bololafɛn lakanani la an b'olu bɛɛ lajɛ an n'olu bɛɛ lajɛlen de jɛlen don an bɛna nin baro in kɛ ka se ka faamuyali caman sɔrɔ a kan welekan bɛ n bolo k'a lase ɲɛmɔgɔw ma ka d'a kan projet o projet min ka baara ɲɛsinnen bunadamaden n'a bololafɛn lakanani kan hakili ka kan ka t'o la kosɛbɛ o de la an ye nin fɛn in sigi yan ni ɲɔgɔn ye in sigi yan bi pour que bɛɛ lajɛlen ka se k'a dɔn min bɛ sen na an b'a fɛ min ka kɛ walasa tiɲɛli ninnu u kɔlɔlɔ bɛ se ka nɔgɔya cogo min na an balodan ka fɔ
ni tiɲɛ colonel Samake a fɔra cogo min na cɛni minnu bɛ yen n'u y'a sɔrɔ u b'a la ka fu a fɛ ka fu siraw danna ala ka cɛni ni ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana sen na n'an bɔra ye Musa Mara ye Mali ministre ɲɛmaakɔrɔ ye ale ko bi baaradayan walima baara yɔrɔw olu dayɛlɛli gɛlɛya min bɛ bi ko fɛɛrɛ kura dɔw de kan ka sɔrɔ la sango baara yɔrɔ dɔw bɛ se ka caya cogo min na ka jamana sɛgɛn ban Musa Mara a ko kan ka kɛ cogo jumɛn de la an ka yɛrɛ lamɛn ni maa min bɛ fɛ ka cakɛda dayɛlɛ jamana in kɔnɔ baara b'i bolo i bɛ dugukolo min san k'a fɔ k'i b'i ka usine d'a kan ni m'i janto o dugukolo sini ma sinikɛnɛ ma dɔ bɛna fɔ ko ale ta don a bɛ taa tribunal la o b'i ka dugukolo bɔsi la impôt sara sira kan baara don papier ɲini sira kan baara don ni gɛlɛya fitinin ninnu n'i ye ninnu fara ɲɔgɔn kan maaw t'a ɲini yɛrɛ ka cakɛyɔrɔ dayɛlɛ an ka jamana kɔnɔ parce que u b'a fɔ ko perte dɔrɔn de b'a la yanni an ka kuma énergie ko yanni an ka kuma dugukolo ko kan yanni an ka kuma sira ko kan yanni an ka kuma télécommunication kan yanni an ka kuma dugujukɔrɔ kow labɛnni n'a sabatili kan maa minnu b'a baaraw kɛ n'o bɛ kɛ sababu ye k'a sɔrɔw yiriwa olu bɛ se ka dɛmɛ u ka baara la cogoya di binkani bɛ se ka dɔgɔya cogoya di yuruguyurugu bɛ se ka dɔgɔya cogoya di ka maa jagoya ka wari minɛ a la ka sɔrɔ ani min ka kan a kan ka sɔrɔ fu o bɛɛ ka jɔ an ka baara ko kan fɔlɔ o de bɛ tubabukan na u b'a fɔ environnement des affaires filanan an bɛ sɔrɔ ka ninnu ta kelen kelen min ye kuranko ye bibi na n'i ye maliyɛn kɛ 100 ye à peu près 30 ɲɔgɔnna de kuran o bɛ se ka kuran ye a ɲɛ la an ka faamuyali la san 10 kɔnɔna la san 5 kɔnɔna la an bɛ se ka bɔ 130 la ka na 60 la san 10 kɔnɔna la an bɛ se ka maliyɛn bɛɛ kuranko kana kɛ maa si ma kamana ganko ye Mali kɔnɔ o bɛ na min kan kuran bɛ dilan yɔrɔ minnu na k'o caya baraji minnu bɛ yen ka ca dɔ fara barajiw kuran bɛ dilan sira min fɛ ni a fɔlɔ an ka jamana kɔnɔ a kan ka kɛ tile ye k'o ko don ba la kosɛbɛ parce que tile min b'an ka jamana kɔnɔden bɛɛ b'a don ni tile bɛ se ka kɛ kuran ye anw t'a lajɛ ka tile kɛ kuran ye ka caya plakiw ka ca jamana kɔnɔ fan bɛɛ fɛ mais halisa caman bɛ se ka fara o sira an ka baara ko kuran sɔrɔ sira wɛrɛ minnu fana bɛ yen ni o tɛ ban fiɲɛ b'a la fiɲɛ bɛ se ka na ni kuran ye dugujukɔrɔ gazi dɔw bɛ yen o fana bɛ se ka na ni kuran ye an ka baara kɛ o bɛɛ kan pour que jamana kɔnɔdenw ka kuran ko ka sabati min mago bɛ kuran na i ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna la min mago bɛ kuran na ka baara kɛ a la ka sɔrɔ yiriwa bɛɛ ka kuran sɔrɔ nɔgɔya la san 5 san 10 kɔnɔ o bɛ se ka kɛ an ka kuran dilanyɔrɔ fana ka caya EDM bɛ o ye tiɲɛ mais an bɛɛ b'a ye sisan kɛnyɛrɛyew bɛ ka commencer ka centrales dayɛlɛ an ka duguw la tile bɛ yɛlɛma ka kɛ kuran ye pétrole bɛ yɛlɛma ka kɛ kuran ye o kɛnyɛrɛyew ka caya ni kɛnyɛrɛyew cayara fɛn o fɛn na dɔ bɛ bɔ sɔngɔ la a bɛ caya jamana kɔnɔdenw b'a nafa sɔrɔ an ka baara ko fana kan o ye anw ka faamuyali kuran ko ta fɔ an bɛ dugawu kɛ yarabi la hakilila minnu fɔlen filɛ n'o kan ka kɛ ɲɛta ye ka ɲɛsan ka jamana ma ala k'an bila o sira kan n'an bɔra ye buru ko kuma kun cayalen bɛ nka min ye bɛnɲɔgɔnya dɔw kɔrɔfɔ ye olu bilala sen kan fɔlɔ buru ka taa sɔngɔkɔrɔ la ka taa se tarata don ma min ye ka dɔ ka fɔ u ka fara ɲɔgɔn kulu buru kɛrɛnkɛrɛnnenya cakɛlaw e ka dɔn ɲɛma ye vie danbele gɛlɛya in nana cogo di ka taa se ɲɔgɔn fɔnbaliyaw ma k'u ni jagokɛlaw ka ɲɛmaba de kumana a ko kɛra cogo di an ka vie lamɛn bɛnkɛra min kan chef de commerce président a ye mɔgɔ caman wele ka fara yɛrɛ kan k'an ka sabali donc a y'a fɔ jama ye ko an ka sabali an ka mardi kɔnɔ komi ale dama de ka don a la fɔlɔ an ka mardi kɔnɔ ni ala sɔnna k'a b'a ko bɛɛ kungo n'a ɲɛ bɛɛ ɲɛnabɔ parce que ministre ye bolo daru ta k'a fɔ k'an ka mardi kɔnɔ n'an ko an ma ban mardi kɔnɔ ne ma dɛ mais an bɛ bulayiru bɛɛ de sɔgɔ yanni mardi cɛ donc buru tɛ dun bamakɔ yanni mardi ale ko an kana o de kɛ an k'a to an ka taa u yɛlɛ buru ka feere 50 la yanni mardi cɛ ni mardi sera ni min jaabi min dira ma an ka baara kɛ n'o ye bon jama kɔni kun murutila mais ala y'an dɛmɛ an se ka jama lakalime u sɔnna an bolo an ko k'a lajɛ an k'a kɔnɔ don tɛ nkalon tigɛ an ka laɲini ye min ye n'u ko buru ka to 50 la u ka di anw ye o buru to 50 la o y'a sɔrɔ farine jiginna kɛ ni farine ma jigin buru bɛ se ka to 50 la cogo di o tɛ se ka ɲɛ o an bɛ ka farine san bi 4,200 4,400 bon an ko an tɛ hali farine san 3,700 kɔnɔ ka buru bila 50 an tɛ se k'o kɛ o farine tora 3,600 de la an ye buru kɛ 60 ye mais a nana sisan 4,400 kɔnɔ ka to 50 la o bɛ hakili minɛ cogo di assemblée min kɛ samedi k'a fɔ ko buru bɛ kɛ 60 ye ale y'o mɛn min kɛ ale fana ye déclaration dɔ de kɛ ka communiqué dɔ kɛ k'a bila studio kan k'a fɔ ko buru ye 50 ye k'a fɔ téléphone na ko buru ye 50 ye ko yɛlɛmɛ cogo t'a la depuis juillet la an y'a lagi ka kɔ a la a ma sɔn ka kuma anw fɛ donc ale y'a ta fɔ anw fana y'an ta fɔ bon anw ta ye 60 ale ta ye 50 ye. an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye vie kan ye o kɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnena cakɛda min n'u ka baara ɲɛsinnen bɛ dun ka faw walima i ka dɔn k'a fɔ olu baaraw bɛɛ lajɛlen yakubali ma DNCC o ɲɛma n'i y'a sɔrɔ Bɔgɔdɛli Dunbiya ye ale ko maaw bɛ ka fɔ cogo min na u bɛ ka fɔ cogo min na k'a ni o cɛ ka jan an ka lamɛn. mɔgɔw k'a faamuya k'a fɔ protocole ko ni boulanger n'u bɛ taa farine san alikama bayɛlɛma usines fɛ donc sɔngɔ man ka tɛmɛ 4,000 kan mais gɛlɛya yɛrɛ min bɛ yen nɔ bi farine ko la réalité usine mɔgɔw ma dɔrɔmɛ fara u ka
farni kan ka ɲɛsin boulanger ma nka boulanger tɔw bɛ yen nɔ juru cayar'u la donc usine ka juru min cayar'u la u tɛ se ka taa sanni kɛ bilen boulanger fɛ donc olu bɛna u ka farni san sugu la bon ni dun nana sugu kɔnɔna na sugu prix de bɛ yen dɛ o bɛ bato bon anw to o gérer protocole kɔnɔna na protocole ko de n'i taara ka t'i ka tanni kɛ usine na usine tɛ se k'a ban ka farni feere ma wa a t'a feere fana 4,000 sanfɛla la donc an y'a f'u ɲɛna minnu ko k'u ka dɔ fara k'u ko farni yɛlɛnna nka na ni dalu ye a ye na ni facture ye usine ye farni feere ma ka tɛmɛ 4,000 kan wa a facture filɛ nin n'o kɛra o y'o kɛ ka da kuru min kan o tɛna n'o dalu ye contrôleur ɲɛ ma donc gɛlɛya bɛ nin yɔrɔ in de la nka an y'a yir'u la fana k'a fɔ kadiri bɛ sigi u ka laɲini n'o de ye k'a fɔ ko buru ka taa 60 la buru tɛ se ka taa 60 la ten a bɛ jate minɛ de karamɔgɔkɛ ni e yɛrɛ k'a jate minɛ k'a lajɛ olu yɛrɛ y'a fɔ k'a fɔ ko 100 kilos ko farni yɛlɛnna an k'a kɛ sa farni yɛrɛ yɛlɛnna sa 400 ko farala bɔrɔ sɔngɔ kan bon n'i y'a jate minɛ 400 min farala a kan n'i y'o o tila o kilo 100 bɛ buru kun hakɛ min di n'i y'o tila burukun hakɛ cɛ i bɛ dɔrɔmɛ de sɔrɔ 400 min farala farni kan ni i ko i b'o o fara buru sɔngɔ kan o kan ka kɛ dɔrɔmɛ de an baladan k'a fɔ ni tun ye Bugadali kan ye an bɛ dugawu kɛ bɛnɲɔgɔnya ko kɔnɛ na Ala ka o bɛnɲɔgɔnya ni k'o sabati n'an bɔra ye Ismail Fane an ka jamana kɔnɔ bi e yɛrɛ fɛ jamana bɛ ka taa cogo di bon an bɛ taabolo min na bi jamana taabolo man ɲi hali dɔɔni n'a fɔra k'an ka tiɲɛ fɔ a ko yɛrɛ kelen bɛ jigilatigɛ dɔ y'an bolo ka sababuya maa minnu b'a la k'a fɔ k'u bɛ transition dɛmɛcogo la dɛmɛcogo mun ni a kana ka mɔgɔ jɔrɔ kosɛbɛ jamana ko la ka da mun kan jamana fanba bɛɛ bɛ tasuma kan balo ka gɛlɛn denw tɛ ka taa école la n'a fɔra ma a bɛ se ka nin to jamana mun kɔnɔ k'i bɛ taa bɔlɔntan ta k'i bɛ to organiser président tɔgɔ la a bonyana n'a hakili ma kosɛbɛ an bɛ mun fɔ président ye n'a bɛ se club fɛn fɛn bɛ ka sigi a tɔgɔ la ko soutien hali an ye ministre dɔw ye ministre minnu fɛnɛ bɛ ka affiche dilanni daminɛ sa ka association tɔgɔ la ko bɛna président soutenir ni transition in kɔnɔ an b'a f'u bɛɛ lajɛlen ye maliyɛn maa 20,000 fɛn fɛn bɛ maliyɛn denw na président ka bila kunna ko nin bɛɛ de kelen don k'a soutenir i ka jamana ɲɛmɔgɔ de a bɛ komi n'a fɔ i ka dutigi ni dutigi bɛ du kɔnɔ duden bɛɛ b'a dɛmɛ o ma se hali fɔli yɛrɛ la a ma se an ka jeme ta ka bɔ n'o ye a ma se an ka kunu ta ka bɔ n'o ye an balima minnu bɛ farabugu dogo feere ka na ɲɔnɔna laminiw la tiɲɛni de kɛr'u kun u bɛ tɔɲɔ de kɔnɔ u tɔɔrɔlen de don olu maa minnu bɛ yen k'a fɔ ko an ma olu ɲinɛw minɛ k'olu ka tɔɔrɔ k'an ka tɔɔrɔ ye anw de bɛ bamakɔ kɔnɔ kulonkɛ la ɲa n'an ma sabali olu tɔɔrɔbagatɔ mana wuli diɲɛ don o don olu dusu kasilen mana décision ta diɲɛ don o don o bɛ jiwa ni bandits armés ta ye ala ka n'o cɛ janya ne bɛ mun fɔ président ye mais adressé président na directement Hashim hali ni mɔgɔ m'a fɔ bɛɛ b'a dɔn jamana in ka di ye wa o président ma tɛmɛ Mali kɔnɔ jamana ma di mun ye mais baara bɛ boloda cogo min na o fɛɛrɛ n bɛ se k'a fɔ hali o de i bɛ k'a ka régime bi an bɛ mun f'i ye dɔrɔn priorité 2 de b'i bolo nin baara in kɔnɔ priorité fɔlɔ o ye lakana ye lakana in ka se ka sabati o fɔra k'o fɔ aw yɛrɛ b'o dɔn filanan balo ka gɛlɛn fɛrɛ ka ko o 2 bɛɛ la a tɔ fɛn fɛn bɛ ka fɔ an ka taa élection na o an bɛ transition fɛ o kupu ka organiser i tɔgɔ la o jɛmɛ ka taa don i tɔgɔ la o a bɛɛ galo don min na ni ko nana wuli da la i kelen b'a ta dɛ an y'o ye a tɛ ten an bɛ sa i nɔfɛ a taara ka jigi kulu san mɔgɔ si ma sa a nɔfɛ maa ma taa nɔfɛ yɛrɛ a yɛrɛ nana a y'o zana da ala ka ɲinɛ a la a ko k'a bɛ taa don min na a kelen de taara mɛ a bɛ segin don min na jama nana a nɔfɛ i k'i hakili to la i ye sifin ye anw sifin minnu bɛ yen an b'i dɛmɛ fo dɛmɛ dan mɛ an t'i dɛmɛ nkalon kan dɛ an balima minnu kɔni bɛ yen k'u bɛ degun kɔnɔ n'o ye ɲɔnɔna laminiw ye n'u ka forow bɛ ka tiɲɛ u ka commerce bɛ ka cɛw bolo u n'u muso tɛ u n'u denw tɛ i ka hakili to la mun ye n dabala ban nin bɛɛ la il faut que sanction yɛrɛ ka ta commandant min yɛrɛ bɛ jabali n'a fɔra nin point bi ma journaliste bila nin point kuma na e Ablaye yɛrɛ bi m'i bila nin point kuma na point min bɛ yen ni bɛɛ bɛ tɛmɛ a fɛ baara bɛ kɛ ni point min ye o an ma se ka hakilina sɔrɔ ka se ka o point lakana fo bandits armés ka taa o point tiɲɛ o b'a yira k'a fɔ seere tɛ baara kɔnɔ a y'a to an ka tiɲɛ fɔ koyi ni seere bɛ baara kɔnɔ a ka dɛsɛ ka mɔgɔw ka foro lakana o ka bɛɛ cɛma ka fɔ ko foro ka bon mais aw armée yɛrɛ a bɛ tɛmɛ point mun yɛrɛ kan
o pont kuma bɛ senna o menace bɛ senna depuis kuma jumɛn kalo joli o ka tila ka taa ci o b'a yira k'a fɔ seere tɛ baara kɔnɔ Hashim an b'a ɲini fɛ sanction ka taa ni sanction ma taa foyi tɛ ɲɛnabɔ. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Ismail Fane ni tun y'ale kan ye jamana in ba sigi na lafiya an b'o min kuma na yarabi Ala ka jamana in bila o sira kan n'an bɔra ye Fanakaw fɛ logement social min n'i y'a sɔrɔ du 100 n'a dira o kɛra faraɲɔgɔnba ye min ye ka dɔn k'a fɔ tarata dɔw ka se ka kuranɛ kalanba kɛ jama tun bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ a kɛnɛ kan yɔrɔ sigibaw yɛrɛ bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya dugukolo in tigiw ka taa se maa dɔ ma olu ka sira de an ka daw lamɛn. Ne tɔgɔ ye Abudu Kulubali ka bɔ Njinna. Alifariku ye so minnu jɔ k'a di fandaw ma. Yɔrɔ in a bɛ Njinna dugukolo de kan. Bon ko in a kɛlen a diyara n ye kosɛbɛ. N kɔrɔkɛ o ye n bila ka na n'o dugutigi ye. An kɔni tiɲɛna an Njinnakaw ko in a diyara an ye kosɛbɛ. An bɛ yɔrɔ min na bi an bɛ dugawu de kɛ so in na minnu y'a sɔrɔ Ala k'a kɛ si ni kɛnɛya y'u ye. Ale bi a sababu ɲuman bɔra minnu na an bɛ Ala deli a ɲɔgɔnna wɛrɛ la mairie an bɛ mairie fana fo a n'a ka ŋaniya ɲuman o de ye nin lase anw ma an ka dugukolo kɔni don nka mais mairie an bɛ foli kɛ maire la n'o ye Abdulaye Kulubali. Ne tɔgɔ ye Musa Kulubali ka bɔ Njinna. So in sababu fana bɔra mɔgɔ min n'o ye Mamadu Jarasuba ye kana so in jɔ fana kɛrɛnkɛrɛnnenya kana dɔn Njinna dugukolo fana kan a diyara n ye bi a diyara n sini. N bɛ Jarasuba fo ka fana mairie n'a ka conseil bɛɛ lajɛlen fo. So in kɔni n'a ma dɔ fara an ka dugu ka sankɔrɔta kan a tɛna fɛn bɔ a la Ala ka ni ɲɔgɔn caman ɲɛsin an ka dugu ma. Ne tɔgɔ ko Mamadu Jakite ka bɔ Bandigɛnindu. N y'a sɔrɔ a diyara n ye fo ka tɛmɛ dafa ne tɛ ne ka kasi ne kun du min kɔnɔ a kɔgɔ bɛ binnen don don o don jɔrɔlen don n'Ala y'a kɛ i ye ni ɲɔgɔnna so ɲuman sɔrɔ ɲɛmɔgɔ minnu filɛ nin ye ne b'o fo Ala ka si d'u ma a diya ne fo ka tɛmɛ dafa ne yɛrɛ si kɔnɔ ne yɛrɛ t'a dɔn ko n bɛ nisɔn sɔrɔ ka da kɔnɔ Ala ni mɔgɔ ɲuman barika k'i y'o sɔrɔ i b'u fo k'u barika da. Ne tɔgɔ ni na ne jamu ye Jara Fanakaw ka muso ɲɛmɔgɔ ye arrondissement dugu 66 a ɲɛmɔgɔ ye ne ye Ala k'a kɛ si ye k'a kɛ kɛnɛya ye Ala ka dɛmɛ wɛrɛ na ni min barika ka bon nin ye Ala k'a kɛ si ni kɛnɛya ye a diyara n ye bi a diyara n ye sini dugutigiw ni cɛ conseils ni cɛ maires ni cɛ a diyara n ye kosɛbɛ a bonyana ma. Ne tɔgɔ ye Konaba Jabate foli de bɛ n bolo ani barikada ko initiative bɔra maa fɔlɔ min na n'o ye Mamadu Jarasuba ye u fo k'u barikada a n'a jɛɲɔgɔn bɛɛ a n'a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ an ka dugutigi ani maire n'a ka conseil dugutigi n'a ka conseil an bɛ foli da bɛɛ ma taa se an ka commandant ma an bɛ foli da bɛɛ ma soko in a diyara an ye a bɛnna ma an balima minnu Ala ye olu minnu gɛrɛjigɛ la an bɛ dugawu de kɛ ya Rabi Ala k'a kɛ so kunnandi ye anw nisɔndiyalen don bi kosɛbɛ minnu ye yɔrɔ in sɔrɔ an balimaw de don an sinjiw de don. Ne Baba Fane u b'a fɔ Baba Kɔmɛ ka bɔ Fana yan ne bɛna kuma anw artisans tɔgɔ la n'o ye tailleur ye adamadenw maa min bɛ se ka bɛɛ sɔn masa in de don nka masa in yɛrɛ ko ale tɛ a tɛ bɛɛ sɔn bɛɛ ni sɔn waati don bɛɛ ni sɔn don nka n balimaw fɛn dɔ de bɛ Fana yan ni min sago ma kɛ o bɛ wuli kama an k'a dɔn wuli ten mɔɔw ka bɔ n bɛ tan an k'an ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲani de kɛ maa minnu n'olu ye hakili sɔrɔ ka nafolo bɔ ko k'a di Ala kosɔn minnu sera ka kɛ hakili sɔrɔ ko kan'a jɔ anw fɛ yan ni Jarasuba b'o la olu de kan ka fo nin kɛnɛ kan mais ne ɲɛ b'a la olu de bɛ ka kɛlɛ ni jamana ye kabila in jugu kun y'u ye u tɛ se ni so in ye yan dɛ bɛɛ se ka fɛn min sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ n'a fɔra ko bɛɛ ka o sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ ou bien bɛɛ ka sigi nin kelen na ɲɔgɔn fɛ o ka gɛlɛ dɛ nka n bɛ kelen kɔni fɔ arabuw fɛ yen Fana yɛrɛ bɛɛ ka kan ni jaga ye Fana bɛɛ ye fantan ye arabuw ɲɛna anw de bɛ ɲɔgɔn ye yan olu b'an bɛɛ ɲɛ o n'olu ye fɛn di ko k'o di ni min ye gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ la an ka dugawu k'olu ye o don Ala sago sago. O kɔfɛ dugu ɲɛmaa dɔw ka daminɛ dugutigi la ka taa se karamɔgɔlakaw ma olu dɔw b'u ka sariya di an k'u lamɛn. Ne tɔgɔ ye ko Ya Tarawele ne ye chef de village ye bi kɔni ne sɛwara parce que Alfarago ye so jɔ k'a di fantanw ma an y'a répartition kɛ nin quartier in Ala k'a kɛ quartier sima ye n'a kɛcogo ɲɛna dɔ bɛ jɔ ka fara a kan mais n'u y'a kɛ bo b'a bo ye waribɔntigi b'a ka wari kalime Fana kelen tɛ Mali dugu dan ye bɛn tɛ ka di fɛn bɛɛ ye diɲɛlatigɛ la n'i ma dɔ sɔrɔ nin na minnu bɛna jɔ kɔsa fɛ Ala i bɛna dɔ sɔrɔ o la u tɛ se mangangolo tiɲɛ la an da la n'an bɛnna sisan Ala barika la bina mais kan do bɛnbaliya na mɔgɔ si ni ka nafolo ti ne ye Bakari Fanba ye Fana maire ka deuxième adjoint ye bi kɔni ni sujadi ye anw Fana kaw bolo Ala kɔni Fana gɛrɛtigɛ so 100 ka jɔ ka di Fana ma Fana ku fɛ fu a sababu ɲuman do onora Mamadu Jarasuba an bɛ foli k'o la Ala ye minnu gɛrɛtigɛ jolu la olu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka Fana bɛɛ wele Fana bɛɛ de bɛ kɛnɛ kan yan bi Fana dugusegi dugutigi a bɛɛ bɛ yan Fana conseil communal a bɛɛ bɛ kɛnɛ kan yan nɔ minnu gɛrɛtigɛ kɛra so ye ka Fana silamɛ bɛɛ wele an nana o kɛnɛ de kan bi kana kuranɛ kalan kɛ so jɔba ka foli k'u la nin kɛra hɛrɛba de Fana mɔ Mali kɔnɔ ni ɲɔgɔn ma kɛ bɛɛ b'o dɔn ni Ala y'an gɛrɛtigɛ duuru halisa an ko ko de ti ku an fɛ Fana ka ca maa 12 ye so 100 o tɛ se ka Fana bɛɛ sɔrɔ i y'a kɛ cogo cogo i ye nabarataw i ye fiɲɛdɔtaw i ye siyaw kelen da so in t'o si bɔ wa maa tɛ se ka dugu sigi k'a bɛɛ kɛ banabaatɔ ye so in sera ka tila mɔgɔ dɔw bɛ u kɛnɛma dɔw fari la mais fɛn t'u fɛ dɛ olu kelen bɛ so in kɔnɔ Fana bɛɛ de dura so in dilanli la kusi bɛɛ jateminɛ n'a kɔnɔ ka dɔ di kusi bɛɛ mɔ halisa dɔ kama k'o man ɲa o y'anw lafili
mɛriw ka bi bɛɛ wele vraiment fana ka an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan bɛn de ye nin sɔrɔ nin ɲɔgɔn ma kɛ Mali dugusi Ala aw gɛrɛgɛ kɛ na halisa aw ka ko kɛcogo man ɲa anw tɛ ɲacogo wɛrɛ dɔ ka tɛmɛ nin kan bilen minnu ye so sɔrɔ u fana ni hakili ɲuman ta dɔnnibaa bɛɛ bɛ yan an kana nin kuranɛ kalan kɛ ka duwa ba in kɛ a kɛra hɛrɛ ye dɛ so in di don san nana an bɛ bi kɛnɛ min kan san nana o hɛrɛ ye Ala ka hɛrɛ tamasiyɛn sanji di bɛɛ ɲɛ b'o la kɛnɛ kan ka foli kɛ fana bɛɛ la Ala k'an nafa ni kuranɛ in kalanni ye Bacili ka foli bɛ yan Bacili ye ɲamariya di nin yɔrɔ in ka jɔ ka taa sɔrɔ a décision ma ta ministère la fɔlɔ pour que nin garijɛgɛ in kana fana dan Jarasuba ka foli bɛ yan n tɛ politiki la k'a da mun kan a kɛra sababu ye ka na ni nin ye yan o kɔfɛ an bɛ maire dugutigi ani dugu ɲuman ɲɛnama an b'a bɛɛ lajɛlen kelen kelen fo baara kɛra a tilala an ko an dalen don Ala de la kuranɛ ye fɛn min ye Ala kumakan don Ala ye minnu latigɛ fo an ka jɛ n'o ye wallahi kabini nin diɲɛ in ma da nin so ninnu kunnafoni banna Ala fɛ maa min ta ye min ye min ta ye min ye ka tila bɛɛ la pewu Ala y'o latigɛ ka sɔrɔ bi ma se maa minnu y'a di Ala ka barika d'u ka nafolo la mais charité yɛrɛ kɔrɔ ye mun ye fɛn di maa ma i bɛ maa min ni se cɛ minnu ye nin di Alifaruku hali Asimu président a bɛ ninnu ka saraka minɛ parce que a bɔ ni se cɛ n'o y'o kɛ k'o di ni ninnu nan'o di dugu ma an ka maa dɔw bɛ yan maire b'o la maa wɛrɛw b'o la commission n'o olu y'a tila u k'a maɲa u tilala ka segin a kan n'a tilala siɲɛ kɛmɛ a tɛ kɛ maaw ka hakilina ye mais ne bɛ min ɲini maaw fɛ Ala tilala ka baara la dɛ an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ k'an ka ɲɛw kɛ kelen ye ni ɲɔgɔnna caman bɛ Alahu taala subhanahu wa taala bolo ka na d'an ma o kɔfɛ maa minnu ni Ala ye kɛ yan sigibaga ye a ka miiri maa lujuratɔ minnu b'aw senkɔrɔ a ka hin'u la o de kama a sogira parce que n'a kɛra sectarisme ye ko ka fiyɔntɔ dama bila nanbara dɔrɔn kan bila baara dɔw b'o la dɛ o de kama Alahu taala ye adamadenw sogi dɔ bɛ se dɔ la dɔ tɛ se o la pour que an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ fo an na tɛ manamana yɔrɔ ye n'an bɛ na nin kan dɛmɛ tɔw bɛ kɔfɛ ka na mais n'an bɛ fitinɛ in kɔnɔ o bɛ ɲa wa Alahu taala ko maa minnu n'u ka nafolo kɛ ka fitinɛ jukɔrɔma dɔndɔ o tigilamɔgɔw a k'a dɔn k'a fɔ i ka nafolo a bɛ k'i ɲɛsin tasuma ma dɛ san 50 bi ko an fɛn fɛn jɔlen de an si tɛ yan an bɛɛ bɛ yomalikiyama donc an ka baara in kɛ ni hakili ye silamɛ ka marifa ye kuranna in de kuranna min kalanna Ala k'an nafa bɔ a la Ala ka hakili ɲuman d'a ma Ala ka dugu in suma u ye baara in sogi ko dɔnnakɛlaw de y'a kɛ de hali don ko dɔ porokotora yɔrɔ de dɔ de taara bɔ dingɛ kɔnɔ n'a tun tɔrɔ dama ye dun a ye to fɛntigi dɔw ka k'a la u na saraka d'aw ma ni dumuni tɛ yen don min maa kɛnɛma dɔw ka kɛ ni kulekan kɛra olu kana aw dɛmɛ baara in kɛra o de kama ne ye Amortal de Fana mɔgɔ minnu ye nin sɔrɔ a ka dɔn k'a fɔ nin ye olu gɛrisigɛ de mɔgɔ min m'a sɔrɔ o k'a dɔn ko Ala m'a latigɛ ale k'a sɔrɔ de n'i ye fɛn jateminɛ a bɛ fɔ ko sarakati de don fantanw na fantan ni sarakati ka kan nka fantan man ka boli sarakati nɔfɛ o ye Ciba ka kuma ye ne ma ni kisi b'a ma a ko la tazalu ummati bi khairin ma lam taral amanata maghnaman wa sadaqata maghraman a ko ne ka Muhamadu mando bi to hɛrɛ la bada ma dama u ma danaya kɛ jago kun ye ka sarakati nege minɛ ni sarakati ka kan ni y'a sɔrɔ alhamdulillah mais i man ka boli a nɔfɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'a ma jɛni Ala ka latigɛ a tigi tɛ lafiya Ala ka latigɛ ye jumɛn ye mɔgɔ t'a fɔ ko n ye Ala ye k'a ye nin kɛ a b'a ka jɔn dɔ de bila a la o b'a kɛ a sababu bɛ k'o la o bɛ k'a sababu ye nka ni Ala ma jɛn n'a ye fiyewu o tɛ se k'a kɛ donc n'i ma jɛn n'o ye i bɛ sɛgɛn Ala de b'a fɔ a ko n ka jɔn k'e bɛ fɛ ko ka kɛ tan ne bɛ fɛ ka a kɛ tan k'a tɛ k'i ta ye dɛ a bɛ kɛ ne ta de ye n'i jɛnna ne ta ye n b'i lafiya ka ko in kɛ n'i ma jɛni ta ye n b'i sɛgɛn wa i ta tɛ kɛ o tuma ni Ala ye fɛn min kɛ don min jɔn ka jɛn n'o ye i ka hɛrɛ de b'o la Ala k'an bɛɛ sababa ma ne ye Musa Jara ye imama déjà vice président de la mara yɛrɛ bɛɛ k'an ka dugutigilakaw fo k'an ka maire n'a dɛmɛɲɔgɔnw fo mɔgɔ bɛ yen n'o tun bɛ nin ko in commission na mɔgɔ min fana kɛra sababu ye ka a sama ka s'a ma fana ni o ye Jarasuba ye an b'u bɛɛ lajɛlen fo sababu ɲuman tigi ye mun ye n'o ye Cheikh Alaji Ibrahim Kondaw an b'a yɛrɛ ni a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo u ka nin dɛmɛ ni nin baara ɲuman in na Doila mara bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara alimamu bɛɛ ka se diinɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ nisɔndiyalen don n'u ka ɲɔgɔnna baara ɲuman in ye n'u ka ɲɔgɔnna jigitugu baara ye n'u ka ɲɔgɔnna dɛmɛ ɲuman in ye an bɛ bɛn ni kelenya ani basigi an b'o de ɲini ni sigiyɔrɔ kura in ye an b'a fɔ hali bi Ala k'an kisi fitinɛ ma mɔgɔw fana k'u yɛrɛ jugu dɔn fitinɛ parce que fitinɛ i t'a dɔn i muso bɛ se ka to a la den bɛ se ka to a la i ka nafolo bɛ to a la i yɛrɛ bɛ se ka to a la donc fitinɛ n'a bɛna i bɛ fɛɛrɛ k'a ka se ka bali cogo min na hali bi Ala k'an kisi fitinɛ ma ni tun ye ka dɔn k'a fɔ ma ɲɛma dɔw kan ye o kɔfɛ fana mɛri ale b'a kɛ nisɔndiya yira sen fɛ an ka lamɛn ne ye Abdulayi Kulubali commune de Guinée ka maire ye ne Monsieur le maire bɔ kɛra ka fara ɲɔgɔn ba dɔ kɛ bi kɛnɛ jumɛn don Abdulayi kɛnɛ min kan nisɔndiya kɛnɛ don Elfariku nana yɔrɔ dɔ jɔ
an fɛ yan nɔ a sababu ɲuman kɔni kɛra Mamadu Jarasuba ni yɔrɔ in nana jɔ an fɛ yan donc an bɛ Alifariku mɔgɔw fo ka Mamadu Jarasuba fo parce que n'i ye jateminɛ kɛ Mali commune bi commune 773 bɔ mais o kɔnɔna na Ala de nana anw gɛrɛsɛgɛ nin na o y'an ka nisɔndiya ko n'an ka Ala tanu ko ye Ala y'a kɛ mɔgɔ minnu bi sigida in na u y'a laɲini k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka kuranɛ kalan kɛ kuranɛ kalan in a dabɔra walasa ka tɔɔrɔ ɲɔni ka bɔ dugu in yɛrɛ kɔnɔ ka tɔɔrɔ ɲɔni ka bɔ jamana yɛrɛ kɔnɔ jamana bi fitinɛ min na sisan Ala bɛ se ka a fitinɛ dufa cogo min o kɔni o ye an bɛɛ lajɛlen ka kungo ye donc Ala y'a kɛ an farala ɲɔgɔn kan kuranɛ kalan in kɛ Ala y'a kɛ kuranɛ kalan kɛra hɛrɛ la a tɛmɛna hɛrɛ la an bɛ dugawu kɛ kuranɛ kalan in min kɛra nin ye Ala ka an minɛ jamana ma Ala ka minɛ dugu ma Ala ka minɛ an ka commune ma ciba kanu kosɔn sɔli ala rasuli an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye maire kan ye a fɔra cogo min na nin bɛɛ tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ka se ka du kɛmɛ ka nin fantanw na ka foli ta u si dama dogo u ka maa ɲɛma minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ an y'a sababu bɔra olu la an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala ka nin hakilila ninnu caya n'an bɔra yan an bɛ taa jamana kɔ kan Siri Kulubali mun b'e bolo bi an karamɔgɔ an bɛ taa Nigeria jamana kɔnɔna na u ka soba dɔ kɔni bɔra ka yari dugu ma dɔgɔfurankɛ tɛmɛnen na Lagos dugu kɔnɔna na a yirala ko nin so kɔfɛlen k'a bɛ taa étage 21 bɔ ɲɔgɔn ko la kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko maa dɔ ni sera ka kisi nin so bilen kɔfɛ a tile damadɔ ɲinini kɔfɛ k'u sera ka maa dɔ ni la kisi n'an bɔra an bɛ taa Madagascar jamana kɔnɔna na jakunga kɔni bɛna bin olu ka jamana kan ka sababuya kɛ waati yɛlɛma n'a bɛ fɔ a ma réchauffement climatique a yirala k'a fɔ ko fiɲɛko gɛlɛya fo ka taa se dugukolo jali o kɔni gɛlɛya bɛ nin maa ninnu kan ko ni gɛlɛya in b'u kan a bɛ san 40 bɔ ɲɔgɔn bɔ bi n'an bɔra an bɛna an yɛrɛ fɛ Mali kɔnɔna na nɔ Chine jamanaden maa 3 kun jasula jɛkulu marafɛntigiw fɛ ka tunu n'u ye k'u to ka sojɔ baaraw la nka kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko bolosila ka bɔ nin maa ninnu kan na dɔgɔfurankɛ laban tɛmɛlen kɔnɔna na an ka jamana kɔrɔ yan fan fɛ an karamɔgɔ min sɔrɔ kɔfɛ kunnafoni na o dɔ de tun ye nin ye an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala ka basigi lafiya ka se k'o sabati fɛn fɛn bɛ gɛlɛya la yarabi Ala n'o ye maa minɛ ni walima bi gɛlɛya bɛ minnu dala Ala ka gɛlɛya bɛɛ lajɛlen se bi masa Ramani Ala ka bɛɛ lajɛlen bɔ an kan ka basigi lafiya k'o to an ka jamana kɔnɔna na ni Ala sɔnna ma sini aw ni Siri Kulubali bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan aw ni ne a k'an bɛn dɛnɛn don